أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا لا يوم الدين. أسلموا تغني ko الله تعالى fɛ ka bɔ seytanɛ tɔɔrɔ ma. Seytanɛ min kɛra farila kelen bɛ ɲɛ Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma na. N badenw, an y'an sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. Masa min ye an da k'an bila a ka dugukolo ka guwanza la, a ko n ma foyi ɲini a fɛ fo n'a kɛra ni Alahu Taala batoli ye. N'an bɔra yen, n badenw, an bɛ Ala tanu, an bɛ Ala tanu dafɛn man bɔ Ala min ye. An bɛ Ala tanu faamangara tɛ min ka bɔ Ala ye. An bɛ Ala tanu Alahu Taala min ma dɛmɛ ɲini dafɛn fɛ a ka kɛli la walima a ka fɔli la. A silamɛw, moriya galo ni Ala ko t'a la, waritigiya galo ni Ala ko t'a la, baanaya galo ni Ala ko t'a la, setigiya galo ni Ala ko t'a la. I bɛ fɛn o fɛn na, walahi n'i tɛ Ala ko tiɲɛ kan, a bɛɛ ka don. A silamɛw, Rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ko silamɛw, a ye jɔrɔ don dɔ la, don min ni a bɛna an bɛɛ ma, don min bɛ wele an ka seban don, a ye to an ka jɔrɔ o la k'a sɔrɔ o don ma se. Don min na n'u bɛna wele ko fure taaba su banbatɔ, ko an bɛɛ ka jɔrɔ o don la k'a sɔrɔ a don ma se. Don min na ni sɛ mɛlɛkɛ b'i ni tigɛ k'i sɔ tigɛ ka bɔ i la, n'u bɛn'i don kasange la ka t'i fili kaburu den la, walahi o don ye miiri don ye. Yan'o cɛ, a ye to an ka siran Ala ɲɛ, an ka segin Ala ma. A ko an ka jɔrɔ don na, don min na n'u bɛna muso ta ka bɔ a cɛ kɔrɔ ka taa fili kaburu la, don min na cɛw n'u bɛna i muso ta ka bɔ i kɛrɛfɛ ka t'i fili kaburu la, walima ka t'i muso fili kaburu la, ko a ye to an ka jɔrɔ o don la k'a sɔrɔ a ma se, sabu a bɛ na. N badenw, Alahu Taala y'an da a ka dugukolo kan, a m'an da gansan, a ko n y'aw da kun dɔ la. Jinɛ ni adamadenw, ne Alahu Taala ye aw da a ka na ne Alahu Taala ka nɛɛmaw barikada, ka n bato, ka labato. A silamɛw, walasa ka se k'o baara in sabati dugukolo kan, a ye kira 313 ci an ma, ka nabi ɲuman 124,000 ci an ma, walasa an ka dilan olu bɛɛ lajɛlen la k'a tɛgɛ sin kiraw ka darapontigi la, n'o ye Muhamadu ye alayhi salatu wasalim. Ala ko Muhamadu ma, lakad jaakum rasulun min anfusikum. Ni Alahu Taala de ye Muhamadu bɔ aw la yan ka tila k'a ci aw ma. A silamɛw, Ala ye mun fɔ kuranɛ na kira cikun na, a y'o lamɛn. Ala ko wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ni Alahu Taala ye Muhamadu cili kɛ hɛrɛ ye danfɛnw kan. A silamɛw, ne b'a ɲininka, kira cira ni étagew de ye wa? La. Kira cira ni mobili de ye wa? La. Kira cira ni motow de ye wa? La. Kira cira ni npogotigiw de ye wa? La. A cira ni jeunes de ye wa? La. Mamadu cira ni mun de ye min ye hɛrɛ ye an kan? Ala ko kira cili ye hɛrɛ ye danfɛn bɛɛ ye. Sabalibugukaw, ɔ haya in o laɲini ye jumɛn ye ala mago bɛ mun de la sabu kira Mamadu cira ni hakɛ ye ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma o de ye hɛrɛ ye niw kan silamɛya ye hinɛ ye dɛ ala kira cira ni hɛrɛ ye o dalilu dan ye fo kira ko he silamɛw n'a bɛ bagan faga a ye muru ta n'a bɛ saga faga a ye muru ta n'a ye muru ta wa a ye muru da ja walasa saya ka nɔgɔya bagan satɔ walayi anw ka kira hinɛna bagan satɔ la o ye hinɛ da ye mɛ kira taara hinɛ bɛ mini anw na yan magari bɛ mini anw na yafa bɛ mini anw ye ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ mini anw fɛ yan tiɲɛtigi bɛ mini anw fɛ yan Mamadu cili ye hɛrɛ ye misiri jɔli ye hɛrɛ ye walahi misiri den kelen Sabalibugu yan n'a y'a jɔkun kɛ Sabalibugukaw ka gɛlɛya bi ban pewu a ye dɔnnibaw wele k'o den kɔti misiri den kelen Bamakɔ Sabalibugu bɛɛ o bɛ aw ka gɛlɛya ban yan sabu misiri jɔlen ye hɛrɛ ye misiri hɛrɛ kama a ka gɛlɛya kan ka ban wariko gɛlɛya ko tɛ dɛ mɛ n ka motoni k'a karila zon taara n'a ye misiri hɛrɛ kama o kan ka ban quartier la aw fɛ yan misiri hɛrɛ kama nin ye ɲɛmɔgɔden ye fa t'a la o kan ka ban misiri hɛrɛ kama nin ye gulɔso ye o kan ka ban ne y'a sɔrɔ misiriw jɔ kun ye hɛrɛ ye o kan ka ban nka ni misiriw jɔra ka tɛmɛ n kɛ gulɔminaw kan ka tɛmɛ n kɛ sunguruba faw kan ka tɛmɛ n kɛ sungurubaw kan ka tɛmɛ n kɛ jɛnɛyakɛla wanew kan ka tɛmɛ n kɛ zon wanew kan ka a tɔ kɛ dɔrɔn an ka taa misiri la mɛ an ka tɛmɛ olu kan dilanli bɛ kɛ cogo di a silamɛw fo a ka dɔn ko jolifɔ b'an na dimi yɔrɔ b'an na Mamadu ka diinɛ ye diinɛ sɛbɛ de ye naganaga ko tɛ n'i bɛ don i b'i tile n'i t'i tile bɔ taa so walayi i kafiri ye jogo jugu ye kafiri ye hali ni a binna misiri kɔnɔ k'a toli ye sabu magangaw ye kira wele Muhamadi el Aminu karamɔgɔw Muhamadu el Aminu kɔrɔ ko Muhamadu min ye danayabaa ye a ti maa muso jɛnɛya danayabaa don a ti maa namara danayabaa don a b'a yɛrɛ kalama danayabaa don o fɔra anw ka kira ma k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye kiraya nana danaya sabati anw ka Muhamadu la Muhamadu taara danaya bɛ mini danaya bɛ mini o tuma n'an ko kira ka so jɔ ko misiri maa ka so tɛ nin ye ala ka so de ye n'o de don a ye to ala ta ye min ye n k'a feere a ma k'a sɔrɔ n ma an yɛrɛ lajɛ sabu sɛbɛn bɛ n ka ala la n ta sirilen tɛ aw la walayi misiri jɔkun ye min ye a y'a tulo dayɛlɛ n k'a ɲɛfɔ a ye karamɔgɔ wele bilayi misiri ma jɔ seli kama abada n'o kɛ n kɛra ala ka n ta tiɲɛ yanni n ka segin ka so walayi o ma kɛ abada karamɔgɔw diinɛ tɛ aw ta ye ne ta tɛ ala ye min bɔ a la an k'o kala ɲɔgɔn ye misiri jɔra de ko silamɛw bi ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ a bɛ ɲɔgɔn kalan a bɛ ɲɔgɔn bilasira a bɛ ɲɔgɔn ladi a ka diinɛ dilancogo fɛɛrɛ ye min ye a b'o yira ɲɔgɔn na o tuma a bɛ yafa ɲɔgɔn ma a kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakililaw ye a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni nafolo ye a bɛɛ ye kelen ye o so kɔnɔ o tuma ni seli kuma sera a b'a te turu a bolo ye. Ali imami Abu Hanifata radiyallahu anhu a ko ale bangena Kufa jamana kɔnɔ a ko walayi ko kira ka misiri la Madinɛ dɔgɔtɔrɔso kun bɛ yen kalanyɔrɔ kun bɛ yen fantanw marayɔrɔ kun bɛ yen misikinɛw marayɔrɔ kun bɛ yen dɛsɛbaatɔw marayɔrɔ kun bɛ yen anw ka misiriw la a bɛ min misiri jɔlen ye hinɛ ye mɛ k'a jɔ ten ka na a kɔnɔ ten yafa tɛ yen hinɛ tɛ yen makari tɛ yen k'o de ye silamɛya nkalon don n t'aw bɛɛ sigilen ni kɔlɔsi ye ko asakifurulayi ala yafa ma ka bɔ o yɔrɔ la e y'a dɔn i ye min kɛ ala la o wa an bɛɛ ye dɔ kɛ ala la E ko ala yafa ma, aw ko a ti yafa ɲɔgɔn ma. Ala ko n b'a bɛɛ don jahanama kɔnɔ, n ti yafa si ma, f'a ka yafa ɲɔgɔn ma. Yafa bɛ min? Hinɛ bɛ min? Ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, o juru bɛ min? Aw juru laɲini ye jumɛn ye? Bɛɛ kɛn bɛ ka tɔrɔkɛni dɔ ta k'i balo la ka taa, o tuma ka tɔw kɛ kafiri ye. Ne bɛ sigi yan, n ko ala ko ta, ne bɛ taa. Moriya bɛ n'i sigi ko ne ta bɛɛ ye nkalon ye, o bɛ taa. Sedubilen b'i sigi k'o bɛɛ ye nkalon ye, k'ale ta ye tiɲɛ. Aw bɛ mun kɛ? Tiɲɛ ye jumɛn ye? Ala ko kira cili ye hɛrɛ ye. Ni karamɔgɔ min sigira yan n'a ma hɛrɛ fɔ, a ma hɛrɛ kɛ, nkalon don. Hali ni a kalanna fɔ koto ko, hali n'a kalanna komi balagamu, kafiri don. Silamɛya ye cogo ye. An ka kira Muhamadu tanuna ni jogo ye. Aw ka tanunkan ye a tɛ misiri bila ye, k'a sɔrɔ a bɛ jɛnɛya la, a bɛ sonyani na, a bɛ suya la, a bɛ dabalijugukɛ la, ka tɛmɛ o bɛɛ kan ko a tɛ ti wuli. Jɔnni y'a fɛ ni tɛ ma wuli k'i bɛ kisi? Mɔgɔ dɔw taara sa kɛlɛyɔrɔ la kira nɔfɛ. Mamadu ye jalamuw kɛ k'u kasange, ala y'u kɛ jahanama na, a selila kɔ u kan. Ja seli kɔ mago bɛ fɛn wɛrɛ la o dusukolo, e bɛ mun na i ni ala cɛ? Ala ye kira ci ka kɛ kira ye ka san 11 kɛ a bɛ kiraya la, seli tɛ yen. Kira kun bɛ yen, sahabaw kun bɛ yen, muminiw kun bɛ yen, mumini zatew kun bɛ yen. O kun bɛ mun kan? O kun bɛ mun kan? Jogo. Munna seli nana a la? Ala ko kira ma arajaba kalo tile 27 ka kira Muhamadu si to san 51, cidenya san 11 n'a laban, ko Muhamadu na n fɛ kabakolo la yan, n'o ye surataama ye, sanayɛlɛ. A nana a ko Muhamadu, hɔn, n bɛna seli d'i ma, taa n'a ye. Ala ye di k'a fɔ seli la ka dikun fɔ a la. Karamɔgɔ, e t'o fɔ ne ye, ne t'a fɛ ye. Ala ye mun fɔ a la? A y'a kulo da la n k'a fɔ a ye. Ala ko ne ala ye n ka seli di Muhamadu ma, taa di muminiw ma, o y'a di yɔrɔ ye. Kuranɛ bɛɛ ala ma fɔ an ka seli, walahi o t'a kɔnɔ. Ala ko ne ala ye n ka seli di ala danayabaaw ma, muminiw. Mɔgɔ min dara la ko ala ye kelen ye, ka da la ko kirako ye tiɲɛ ye, ka da la kuranɛ ye tiɲɛ ye, ka da la lahara ye tiɲɛ ye, ka da la latigɛ ɲuman ni juguman ye tiɲɛ ye, k'i tile k'i jogo ɲa, ko i tɛ tunu, ala ko ten. I kɛlen ko mumini ye na seli, ala ko ten. K'a fɔ forokɛ dɔ kala ka n'i biri, nkalon don. Jalamugu dɔ meleke i la ka n'i seli, nkalon don. Fugula dɔ don, nkalon. Arabukan dɔ kala, tubabukan dɔ, nkalon don. I tile k'i jogo ɲa, hali n'i ka kulisi faralen don, n'i tɛ turu, e ye mumini ye, ala mago b'i la. I ye cogo diinɛ nkalon. Anw ka kira tanuna ni jogo ye, o ma tɔ ni ye cogo ye. A ye fini o fini don, a bange n'a saya cɛ, a bɛɛ wo tun b'a bɛɛ la. Kira n'aw labɛn cogo ka ɲi nkalon kan, ni i sɔn cunna don min ka taa lahara, i b'a dɔn tiɲɛ ye min ye. Ala bi ala ka tiɲɛ. N'i y'a ta yɔrɔ fɔlen ye ko muminiw, aa sɛbɛn kuma sera aw la, an ka seli misiri welela an ka taa, aw ko tɛ koyi. Ayi dɛ, ko muminiw, muminiw, mumini de ko don, aw ko tɛ. Ko muminiw cɛw, e de ko don, mumininkɛ, muminatu muso, e de ko don. Ko n'i seli, n'i selila k'a bɛ mun ɲa k'i kɔ ja? Ayi. A bɛ mun ɲa k'i tɛ fiɲɛ? Ayi. A bɛ mun ɲa k'i kɛrɛ ja wa? Ayi. A bɛ mun ɲa k'i bolokɔni lama lama ten? Ayi. A bɛ mun ɲa? Ala ye min fɔ a la, i kun t'ale. A ko ya aw muminu, n'aw selila, a b'aw bɔ jogo jugu la, kɔngo la, haramu na, ka na ala ma. Seli b'aw sanuya ka bɔ jurumu na. Cɛ o cɛ selila ka ɲɛ, i bɛ kisi. Mɛ n ye n sen ko, n ye n bolo ko, n ye n den turu, dangaden kafiri, i bɛ jahanama na. Ala mago t'i la. A ye karamɔgɔ wele. Misiri jɔli ko ye hɛrɛ, a jɔra ka ban, a cayara n'an siso ye. Ni mɔgɔ den ka ca halala ye, o misiri ko ye mun ɲɛ anw ye? Misiri cayara ni siso ye don o don, hali su 23 heures n'i ye jakarta kura ta Sabalibugu yan k'i b'i kunna Senunga, i t'i se, ala ko t'a la, i b'i fa sira la. Jɔnni bari falen don jɛnɛyakɛlaw ni gulɔminɛw la. Wa n'i taara bari la ka jɛnɛyakɛlaw ni gulɔminɛw wele k'u ɲininka k'e tɔgɔ, walayi min tɔgɔ ye ko Pierre ani Jean, o ka dɔgɔ. A tila bɛɛ tɔgɔ ye Madu ani Bakari Usumani Umaru. Jɔnni silamɛ tɔgɔw, u bɔra mini misiri kɔnɔ? Jɔnni den don? Laji den ka bɔ mini? U bɔra Maka sisan. Cɛw, i ye min fɔ i den ye foyi, i labɛn, walayi i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Ala de ko a y'a yɛrɛ kun ta ka bɔ jahanama na, ko a n'a ka mara. Karamɔgɔw, ni ala kun nana a y'a yɛrɛ k'u t'a la, an bɛ se k'an yɛrɛ dressé ka kisi, mɛ ala ko a n'a ka mara. Cɛkɔrɔba, n den misiri la wa? Awɔ, i den bɛ min jɛnɛyayɔrɔ la, i ye mun f'i den ye? Foyi. Dayisu bɔ, taa so, i ye kafiri ye. Kuranɛ ko ten. N t'a fɔ n wolo sulilen, n t'a fɔ ni siran ye, n t'a fɔ ni yirayira ye, ni mɔrɔ ye, a malolen tu mɔrɔ. Tiɲɛ tiɲɛ de, an ka fɔ, an bɛ k'a fɔ lahara kama kaburu. Hali n'an m'an tanu, an ka san kelen kulu wo la, an ka toli ye o kun ye lahara ko ye. Ala bɛ jɔn dɔn. Walayi, aw hinɛ bɛ ne la, n'o tɛ ne yɛrɛ ta tɛ. N y'a dɔn n kan ka min kɛ, n y'a dɔn n yɛrɛ ye min ye, walayi n dɔn o ye n bɔ. Mɛ walayi, boli kun ye aw ɲɛda ko ye. Musokɔrɔbaw, n den ye misiri la, i ye mun f'i den ye? Foyi. N da ye mɛsi donni minijibu don la wa? Awɔ, i labɛn. Walayi, i den bɛ janimɛ na, i bɛ janimɛ na. Bɔ, taa so. Sira in bɛ t'i ka so, o minɛ ka taa. Bilahi, Rasulu sallallahu ta'ala wa sallam a ko an kana fɛn bala an kun sigi la min t'a dɔ ye. Mɛsi donna ye kafiri ye, hali ni a bɛ seli. Mɛsi donna fa ye kafiri ye. Ni mɛsi donna i den kun na n'i ka jɛ ye, cɛkɔrɔbaw, i bɛ janimɛ na. Bilahi, kira ko ten. N'a kɛra nkalon ye, Ala kana hɛrɛ kɛ n ye. Mɛ n'a banna lahara, an ni bɛ kiti kɛ. Bilahi, alayi, boli kun y'aw koyi. Cɛkɔrɔba, ne ya n t'i den ye mɛsi t'a kunkolo la nin ya, e ye mun fɔ i den ye? Foyi. N den ye misiri la yan hɔ. Walayi, n'i sara, janimɛ don, salati yɔrɔ jugu. N'i ma don, Ala kana n don alijinɛ kɔnɔ fiyewu. Bilahi, Ala ko kira cili ye hɛrɛ, o bɛ se ka ci ni manamanako ye ya. Ala ko kira cili ye hɛrɛ, o bɛ se ka ci ni kɔrɔti bɔ ye ya. Ala ko kira cili ye hɛrɛ, o bɛ se ka ci ni mɔgɔ faga nkalon ye ya. Ala ko kira cili ye hɛrɛ, o bɛ se ka ci ni jɛnɛya ni sɔnni namara ye ya. Kira nana ka na jogo defa. A ye karamɔgɔ ɲininka, kira ko Ala ye ni Mamadu ci ka na jogo kumabaw dafa. Mɛ jogo bɛ anw na cogo di? Jogo jumɛn b'anw na? Kuranɛkalan ta baalen, n'i y'a kalan n'i m'i tilen, i kafiri. Hali n'i ye kuranɛ kunu, Ala b'o sama ka b'i kɔnɔ k'i fili garibu kɔnɔ. N ye mori ye, o t'i ma kɛ silamɛ ye. Moriya ye métier, moriya kɔrɔ ye dalilu. Maa min bɛ baara kɛ ni dalilu ye, o ye mori ye. N'a ye ɲuman kɛ, mori don. N'a ye juguman kɛ, mori don. Moriya ye métier ye, ala ko kɛlan tɛ. N'i ye ala ko k'a la, o ye kungo ye. N'i ye jurumu k'a la, o ye kungo ye. Moriya ye métier ye. Ala ma kira si ci ni moriya ye. Kiraw bɛɛ cira ni dilanli ye. A y'a tile n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye diɲɛ damuw dabila ka n'an sigi funteni na, ɲani na yan, han, ka n'o kɛ nkalon ye an bolo. An bɛ sɔn ka kɛ a silamɛw, an man ka sɔn. Walayi, an kɔni tɛ sɔn. N'a fɔra ka nin so belebeleba in jɔ, ka tapiba ninnu bila a kɔnɔ, miliyɔn joli joli, e ka joli b'a la? Cɛw, foyi. Muso, e ka joli bɛ nin so in na? Foyi. A jɔra yan ko mun? Ko Ala ka so. N t'i birilen ye ahɔ. I ni Ala cɛ, surɔ i ye min kɛ, o ye Ala ko ye. I n'i dayɔrɔ cɛ, n'i bɔra yan, i bɛ taa bin jɛnɛba kan, Bakari ka muso, walimuso, cɛw, o ye nakun ye. O kɛyɔrɔ ye a y'a se gɛrɛ ɲɔgɔn na, an k'an miiri Alahu akibaru. Ni muso bɛ bolo jɛnɛya la, k'an k'an se gɛrɛ ɲɔgɔn na, k'an bɛ ɲɔgɔn kanu, nkalon. Silamɛw bɛ bɛn kɛnɛma ka kɔ misiri ɲɛ. Silamɛw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na baarayɔrɔ la ka kɔ misiri ɲɛ. Mɛ anw bɛ datigɛ nala la misiri kelen na, k'an se gɛrɛ ɲɔgɔn na, k'an bɛ ɲɔgɔn kanu, o nkalon ye. Hali n'i ye sen ninnu sama k'u suli ɲɔgɔn na, a bɛ wɔrɔ. N tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli. Mɛ n'a fɔra k'an ka na kira kɔ, ko an bɛ kira kɔ nkalon la, k'an yɛrɛ nɛgɛ, o ta cɛ n'o malo n'o kafiriya ka jugu. N'an tɛ se, an ka bɔ. Walayi, o ka di Ala ye ni k'an sigi a kɔnɔ k'a sɔrɔ an t'a la. Munafiki ko ko Ala ye danfɛn bɛɛ ye. N'a ma ɲa kan, mɔgɔ si t'a na yan min nana muru la misiri kɔnɔ. Bɛɛ nana de, a ka di n yɛrɛ ye min na. O tuma n'i nana, Ala ta bɛ kan ka fɔ, n'i m'a k'a ye dun, i bɛ janɛmɛ kɔnɔ dɛ. I donn'o kan. Yan Ala ka so de, wajuli kɛnɛ kan, an bɛ mɔgɔw nɛgɛ ka kɛ silamɛ. Mɛ ni maa min donna yan, o kɔrɔ ye k'i jɛnna ni silamɛya ye. O tuma silamɛya bɛ f'o ɲɛna. A ka dugu tɔn tɛ f'i ye, a ka gɛrɛ tɔn tɛ f'i ye, musow ka tɔn tɛ f'i ye, cɛw ka gɛrɛn tɛ f'i ye, jamana kungo tɛ f'i ye. Diinɛ kungo, kuranɛ, kitabu ka sunna. O diyara ye sa, o don. O ma diya ye sa, e bɛ se mun na o kɛ? Walayi, anw sɛbɛnnen ko an ka Ala la, i bɛ se min na o kɛ. Silamɛya tiɲɛ ye nin de ye koyi. Jogo don. Ala ko n ye seli di muminw ma ko a b'a jogo ɲɛ, a b'a a bɔ jɛnɛya la, sonyani na, namara la. O tuma ne b'a ɲininka ko seli dira muminw ma, seli ani muminiya, jumɛn ka kɔrɔ? Muminiya ka kɔrɔ, sabu a fɔra ko ka taa seli di muminw ma. Seli nana muminw sɔrɔ yen. Seli tɛ maa kɛ mumini ye dɛ, o tɛ maa kɛ silamɛ ye dɛ. Silamɛya jɔsen ye 5 ye, ko les 5 piliers de l'islam: la croyance en un Dieu unique, éternel, tout puissant, o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye. Silamɛya qualité 5, a fɔlɔ, ka da la, kalimatu shahada, la ilaha illallah, ka seereya ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen fo Ala, mɔgɔ dɔ ciden, o ye silamɛya qualité fɔlɔ ye. O tɛ silamɛya ye dɛ, o y'a qualité ye. Cɛw e kalipiye ye joli ye? Kalipiye fila, ngilize ni numanze. N'i ye kelen kari k'a to ye kalipiye kelen ni ye, n'i y'a fila bɛɛ kari i kɛra nabara ye, hali b'i bɛ yen. Cɛw e yɛrɛ ye mun ye? Silamɛya kalipiye ye 5 ye. A fɔlɔ ka seereya ma wɛrɛ tɛ yen fɔ Ala ma, o de ye ciden. Filanan ka seli jɔ, o tɛ dɛ, o de y'a kalipiye ye. A kalipiye moto kalipiye 2, santarali ani fitini, i b'a kari ka moto boli fɔ japɛgɛ. Mɛ n'i bɛ moto in jɔ f'i k'a da duguma walima k'a sɛmɛ kogo la walima yiri la. A silamɛw, silamɛya kalipiye nin 5 ye. Ka da la ma wɛrɛ tɛ yen fɔ Ala, Mamadu ye ciden. Ka seli jɔ, ka su don, ka jaga de, ka hiji kɛ n'a se kɛra ye, o y'a kalipiye ye. Silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye dun? Jogo. Jogo kalipiye ye nin 5 ye. Ka seereya ma wɛrɛ tɛ yen fɔ Ala, Mamadu ye ciden. E k'a fɔ i da la ma wɛrɛ tɛ yen fɔ Ala, Mamadu ye ciden. O bɛɛ kɔ ka boli maragila jɔyɔrɔ ka n'i tɛ to. Walayi Ala sabalilen don. N'o tɛ aw ka jɛnɛya kɛ, ka mɔgɔw faga, ka da sago, ka suya kɛ, ka sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ, ka n'i te turu misiri la ko ma wɛrɛ tɛ yen fɔ Ala, Mamadu ye ciden. E tɛ ka wuli o ma nɔrɔ dugukolo la, o ma wuli ni dɛmɛ ye. Walayi Ala ye saburu ye. N'o tɛ n'anw kɔnɔ min kun ci te turuli, e man ka bɔ yan walahi. Silamɛya ye hinɛ, n'i tɛ hinɛ kafiri don. Misiri alimami min tɛ hinɛ, bolisɔnna hinɛbaa ko ka di Ala ye n'o ye. Walahi nin ye tiɲɛ fɔtɔ ye. Ala ko ne mago bɛ n ka hinɛbaa la. Ni gɛlɛya y'a sɔrɔ, jiko gɛlɛya o n'a ɲɔgɔnnaw, kuranɛ kalan tɛ dɛ. A ye hinɛ ɲɔgɔn na, n bɛ sanji jigin. Ɛ muso kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la, sanji bɛna cogo di? Dɛsɛko dugu la, faamaw kɛmɛ ka fantanw tereke. Faama kelen bɛ se ka 800,000 détourner yan, a n'a ka mara k'o nafolo bila banque la Suisse. Aw faamaw tɛ turu bɛ misiri kɔnɔ, a kan kan se. Ala mago b'e la. Faso jafala, namaratɔ, jabanji, bosi, kɔlɔsi, jalamugu, tu mrrr. Ɛ aw ka silamɛya ka kɛ forokiya dɔ ye. Subahanallahi. An ka kira tanu na ni jogo ye, anw bɛ tanu ni forokiya de ye, anw bɛ tanu ni arabukan de ye, anw bɛ tanu ni tubabukan de ye, anw bɛ tanu ni seli de ye. Kira tanu na ni jogo ye, mɛ jogo foyi t'anw na min bɛ se ka ja. Ni ni misiri maa maa fatura, i tanu ka ye tanu ka fila ye, a bɛ da o la dɛ, a tɛ misiri bila, a n'a ka ka di. Aa Dramani kɔni tɛ misiri bila dɛ, a bɛna don o don, a k'a kun ka di dɛ, a k'a kun ka di. Ni ko a jogo kun ka ɲi, cɛnin min sigilen filɛ, o bɛ tɛgɛ wale ɲɛ kan, sabu a y'o ka 20,000 suɲɛ, o bɛ kan k'a bɛlɛ. N'i ko mori ɲuman kun don, dɔ b'i ta tiɲɛ sisan, sabu a y'o o y'a ka muso minɛ. Ala ko ala kabako don walahi. Han, an ka mori ninnu bɛ mun na tiɲɛni kɔ? Ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ n'u ye tiɲɛtigi ye ko f'u k'a kun ci. Ne bɛ ka kuma sisan, n'i ye Segu ye ne tɛ bɔ yan, nka walahi ne bɛ bɔ yan. Foyi tɛ foyi ye ni Ala tɛ. Moribugu bira bila ka galo, hali n'u ɲɛbɔra muso fɛ, o y'i ka ko bannen ye. O bɛ bɔ cɛya la ka muso in minɛ la, a ma ban e yɛrɛ ni o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Salibugu sugu la, e kunkolo man d'u ye bilen, o b'i fa. O bɛɛ la o bɛ seli misiri kɔnɔ. K'o ye silamɛ ye. Dalilu ye jumɛn ye? Kira ka hadisa dɔ bɛ yen, o bɛ tilen k'o kala. Hɛ ko an ye seli lagosi la la la. Ala ko celui qui allège la prière n'aura aucune part à l'au-delà et ils seront parmi les perdants, ils demeurent dans l'enfer. Ko seli fɛgɛyaba bɛ jahanama kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ seli a t'a ɲɛdɔn, a bɛ kan ka seli o bɛ jahanama na, o de ye seli fɛgɛyaba ye. Cɛw ne yɛrɛ seli ye siɲɛ joli don? Ayi anw ma kalan ko ni maa min tɛ alimami ye, e t'o ɲɛdɔn, ayi e bɛ kan ka ɲɛɲini, ayi i bɛ jahanama na, kuranɛ ko ten. Cɛw ne yan janaba farida joli? E n t'o bɛɛ ɲɛdɔn koyi, ni alimami tɛ i bɛ ji kɔni k'i sen kan k'i jigin jigin, nkalon don, n'i ma ɲini i bɛ jahanama na, kuranɛ ko ten. O de y'a fɛgɛyaba ye. Seli fɛgɛyaba ye mɔgɔ de a t'a ɲɛdɔn, o tɛ baasi ye. I nan'i jɔ k'i b'a kɛ, o tɛ baasi ye. N'a tilala a t'a ɲɛɲini. Ala ko wa i bɛ jahanama na, e ye jahanamaden ye. O de ye seli fɛgɛyaba ye. N'o tɛ Ala y'a dɔn a tɛ maa kisi. A ko n'a y'a kɛ muminiw a b'a jogo ɲɛ k'a sanuya k'a ɲɛda nɔrɔ k'a dusukun nɔrɔ. E hasidi tolilen bɛ seli la don o don, a bɛ mun ɲɛ ye? Ɛ n'a fɔra ko mɔgɔw ka sida tuguni kunu k'o bɛ ɲa kunkolodimi ma, n'i fa sara n'i y'a kunu o bɛ kɛ cogo di? O bɛ se k'i fa wuli? Ala y'a ɲɛfɔ seli muminiw ta don, a bɛ o jogo ɲɛ. An bɛɛ ko tɛ dɛ, Ala danayabaaw. Jɛnɛyakɛla wane ye mumini ye, zo wane ye mumini ye, mɔgɔ fagala ye mumini ye, nkalontigɛla ye. Kuranɛ na Ala Ala walahi a moriw na daya, u tɛna taa lahara. Ala ye jamakulu saba fɔ kiyama jɔ don, Ala mago t'u ka foyi la, k'u bɛ jahanama na, u tɛ ɲininka foyi la. Gurupu saba. A gurupu fɔlɔ, A ko ɲɛmɔgɔ nkalontigɛla, wajulikɛla nkalontigɛla, dugutigi nkalontigɛla, alimami nkalontigɛla, dutigi nkalontigɛla, maire nkalontigɛla, ministre nkalontigɛla, député nkalontigɛla, président nkalontigɛla, juge nkalontigɛla, i bɛ jahanama na, i tɛ ɲininka. Seli ko tɛ dɛ, i ka sa alikaba la bilahi. A ma a gurupu filanan ye min ye, ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba jɛnɛyakɛla, ha e si ye san 40 sɔrɔ, hali bi i bɛ jɛnɛya la, ko i bɛ jahanama na. Kuranɛ ko tɛ, kira ko tɛ. Mɛ jɛnɛya kɛra anw ta la, i bɛ cɛkɔrɔba ko t'a la, musokɔrɔba ko t'a la, denmisɛn ko t'a la, u bɛ ɲɔgɔn walo, n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ b'a kɛ. O bɛɛ la k'an ka seliko b'o kunjɛ, o ye nkalon de ye, f'a ka bɔ a la, tiɲɛ tɛ. A sabanan ye min ye, fanda kuntigɛba, dɔrɔmɛ t'i kun, tɔmɔ t'i kun. A fɔra na silamɛw kɛrɛfɛ, i ka gɛlɛya ɲɛf'u ye, u k'i dɛmɛ ni hakilila ye, u ka dugawu k'i ye, et puis u k'i dɛmɛ ni pɔsi pour tɔɔrɔ in ka bɔ i kan. E ko ne tɛ se k'o kɛ dɛ, ɛ marijan ninnu wulila ɲɛna yan, ɛ ala karimu ninnu wulila ɲɛna, ne ka taa n su ɲɛ, n tɛ se k'o kɛ. Ala ko e ye fanda hasidi, i kun nɛgɛ ka bon, i bɛ jahanama kɔnɔ. Silamɛya ye hinɛ ni makari ye koyi, n'o t'a la nkalon don dɛ. Dɔnnibagaba dɔ tɛmɛna a tile la, dɔnnibagaba in kafiri dɔ y'a sɔrɔ a ka buguda la k'a bɛ si ka tɛmɛ. Kafiri a tɛ seli. Dɔnnibaga in ko e tɛ seli wa? Kafiri ko la. A ko wa n'i tɛ silamɛ i tɛ siya, bɔ yan, i tɛ siya. O yɔrɔ bɛɛ kafiri y'a ka minɛnw ta. Kafiri bɔra dɔrɔn, o yɔrɔ bɛɛ Ala ye wayu jigin dɔnnibaga kan ko k'a f'i ye k'a daminɛ bi la fo ka taa dugukolo meleke, mago t'i ka foyi la, i bɛ jahanama na. Diinɛ ma fɔ an ka ban maa si la, mɛ diinɛ de ko an kana tugu kafiri la a ka kafiriya kan. A ma fɔ i ka ban i fa la, a ma fɔ i ka ban i ba la, a ma fɔ i ka ban i balima la, a ma fɔ i ka ban i sigiɲɔgɔn la, mɛ a fɔra de kana fara i sigiɲɔgɔn kan tiɲɛni na, a fɔra de kana fara i mansa kan jurumu na, i tile i mansa kaburu i kaburu. Mɛ diinɛ o diinɛ ko an ka ban o la, kafiriya don, kalo don, tiɲɛ tɛ. A filɛ, misiri jɔra ka ban, an filɛ a kɔnɔ yen, miliyɔn joli joli ka na yekun, tiɲɛ tɛ ka se ka fɔ an ɲɛna. N'a fɔra dɔrɔn i ni maa fɔla bɛɛ kelen ye, hasubunallah, anw b'a fɔ jogojugu n ti bɔ a la, kafiri don. Silamɛya ye kɔnɔjɛlenya ye, laadiriya ni danbe ye. Madinɛ, u nana kira yɔrɔ Madinɛ, a y'a tulo dayɛlɛ ko ya Muhamadi, anw bɛ fɛ ka misiri jɔ. Mamadu ko ɔhɔ, a y'a jɔ, k'o ka ɲi kosɛbɛ. U taara misiri in jɔ, misiri jɔ bannen, u nana kira yɔrɔ ko ya Muhamadu, misiri banna, bi ye juma ye, an bɛ fɛ ka taa juma seli bi ni mɔgɔw ye ka misiri dayɛlɛ. Kira ko ɔhɔ, n y'a mɛn. Kira ko Abubakari, i labɛn i ka taa ne ka misiri mɔgɔw seli, ne bɛ n ko n bɛ taa ninnu ka juma dayɛlɛ, misiri kura in kɔni i tulo dayɛlɛ dɛ. Mamadu y'i ko, Jibirila y'i jɔ kira ɲɛ ko he, kana tɛmɛ, Ala ko k'a f'i ye kana taa seli a la, ko misiri ma jɔ fiyewu Ala kama, a ma jɔ fiyewu diinɛko kama, a ma jɔ fiyewu silamɛya kama, k'a jɔra de fara farali kama, a jɔra de fadenya kama, a jɔra de yɛrɛyira kama, a jɔra de waso ni yaada ni kafabanja kama, a jɔra de dansago kama. Silamɛw laban u ka taa misiri in ci, walayi u y'a ci. Misiri min jɔra Ala kama o ka dɔgɔ dɛ, Ala kama kuma bɛ fɔ misiri min kɔnɔ o ka dɔgɔ dɛ. Faama min mana dɛsɛ jɛnɛya ni sonyani ni namara la, n'o retraite la, o bɛ verre dɔ don a ɲɛ na ka na safa fɔlɔ la. Ni mori min ɲɛ fila fiyɛra, o bɛ na safa fɔlɔ la. Ni subaga min ka suya bɛ fɛ ka ɲaama a bolo, o bɛ na safa fɔlɔ la. Ɛɛ Ala, aw ye Ala ka misiri kɛ poubelle ye, ɲamaminɛ. Walayi aw ye kira lebu, walayi selilaw an ye kira lebu, bilayi an ye kira lebu. Anw man ka sɔn ka Muhamadu sanuma in ka misiri kɛ jogojugu ka ɲɔgɔn sen foroki yɔrɔ ye. Misiri jɔra min kama, ko ne ye karamɔgɔ ye, ne ka baara ye waajuli ye, ne ye waritigi ye, ne ka taa nin fɛ yen, ne tɛ sɔn k'o kɛ, sabu ni n taara fɛ yen mɔgɔw ka na fɔ ko ale tun taara a deli, n bɛ to n ka so. Nin fana ye waritigi ye, o tɛ sɔn ka na ne fɛ yen. Ala ko he, an k'o bɛɛ to yen. A ye so dɔ jɔ, Madu ta tɛ, Bakari ta tɛ, Jagari ta tɛ, Usumani ta tɛ, Kiyatu ta tɛ, Mɛnɛta ta tɛ. Ko a y'a jɔ, a k'a fɔ ne Ala ka so don, minnu mana kɛ ne Ala fɛ olu ka na a la. An tɛ maa wele ko Bakari na dɛ, n'i b'a la na, n'i t'a la to yen, so in jɔ k'a ye. Wa an bɛɛ nana, n k'an bɛ Ala fɛ, n k'an bɛ kira fɛ, n k'an dara saya la, n k'an dara lahara la. An nanen o fɔtɔ, n'an ma jɛn n'o ye, o kɔrɔ ye ko an m'an nakun dɔn. An nanen o fɔtɔ, n'an ma wuli n'o ye ka t'o kɛ a kɛcogo la, o kɔrɔ ye k'an m'an nakun dɔn. A filɛ, u nana bi an ka nɔrɔ la ko sariya, sariya don. Mali kɛlɛ wulila ko nɔri a sera nɔri nɔri ko dɔ bilen Mali fa bɛɛ ma ɲaami bi hali siso kɔnɔna a lafiya tɛ an sigilen don inshallah inshallah a y'a sigi a y'a sigi don o don fan dɔ bɛ fa faama kelen ka mɔgɔ ma to a la n'o tora a la ɲɛ bɛ ɲini a ɲɛ bɛ ɲini n'a fɔra e ka wari mara 100 100 20 ka jakarita ni san 60 k'i bɛ nasɔngɔ ɲini ka n'i muso n'i balo telefɔni ka ci ye muso ma su 20 heures ko balu ye e cɛ fa muso o bɛ kɛ cogo di jɔnni ye bandi ye a tɔgɔ Madu a fa bɛ min yan a ba bɛ min o filɛ kɔfɛ ye i ye mun fɔ a ye mun fɔ a denkɛnin ye Madu ye foyi a labɛn walayi aw de ye sɛtanɛ dɛmɛbaaw ye a bɛ jahanama kɔnɔ bilahi mɔgɔ o mɔgɔ ma kuma i ka mara fɛ i bɛ jahanama na ala ko an k'an yɛrɛ ta k'an n'an ka mara denmusow b'a la denkɛw b'a la mɛ n'anw denw ye ɲuman kɛ bi hɛ ko bidenw don hɛ bidenw don n'u ye juguman kɛ hɛ bidenw don bidenw don awa bisimila biden ni bi fa wali biden ni bi ba nin bɛɛ b'u jahanama na jahanama ti fa a labɛn a silamɛw aw kana to an ka don misiri in kɔnɔ k'a kɛ nkalon ye e tɛgɛ ka ye walimuso k'a la kɛnɛ ka o kɛra baara ye sabu k'i bɛna misiri la mɛ k'i tilen i ni ala cɛ dogo la i dɛsɛra o la nka cɛ i t'i bɔ k'i tɛgɛ da walimuso k'a la k'i damu ta diɲɛ na yan i ni saya cɛ n'o tɛ n'i sɔn cunna i ni hɛrɛ banna bilahi a silamɛw silamɛya makari ala y'a wele de n'o ye kira ye lakadi jaakum rasulun min anfusikum ni ala ye Muhamadu bɔ aw la hakika la n y'a bɔ aw la k'a ci aw ma azizun alayhi ma anittum harisun alaykum kɔlɔsilibaw don aw kan ɛri sera aw bisimila ala ko kira cili ye nɛɛma ye ani kisi ye danfɛnw kan ka tila k'a fɔ bil muminuna raufun rahimun ko aw muminuw ye kira ye hinɛbaa ye aw ye kira Muhamadu ye yafabaa ye aw ye fa in tawallahu n'aw banna kira la fakul ko kira k'a fɔ asibi alahu ko ale sɛmɛnen don a ka ala la la ilaha illa huwa ma wɛrɛ tɛ yen fo ale ala alayhi tawakkaltu wa huwa rabbal arshi al azim n'o de ye lawurusi batigi alaba ye n'a fɔra ko kira ye nɛɛma ye an kan ko kira ye yafa ye aw ni ne kan ko kira ye makari ye an kan minnu nan'u jɔ kira jɔyɔrɔ la olu kɛra makari ye aw ni ne kan silamɛya sera Mali la yan ka développé ɲinan y'a san 800 ni kɔ ye nka silamɛya ma se ka bɛn sabati yan fo ka duw ci ka sigiw gɛlɛya ka furuw sa ala ka silamɛya kɛ naganaga ye furu bɛ siri an fɛ misiri la yan dimanche wulada fɛ ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ o bɛ sa n tɛ lagosi dan ye aw bɛɛ nana yan ko ala kama misiri kɛsu filɛ ye ko fi sabilillah ko ni min sɛgɛnna min ye ko k'o bila nin kɔnɔ yan a silamɛw an y'an yɛrɛ dɔgɔya dɛ n'i y'o kɛsu ni ci ni kalo sara k'a dayɛlɛ a wari a bɛɛ lajɛlen dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 5 fila silen 5 ngɔlɔlen taa karikarilen jɔnni y'a bila a la. Fo k'i sa k'a fɔ kerecɛnkɛ in kɔni nana bila la, i tɛ se k'o fɔ. Jɔnni k'a fɔ bolitigi in y'a bila la, i tɛ se k'o fɔ dɛ. Laji ka seli i se mana kɛ min ye o bila yan pour an ka misiri labɛn t'o kɛ. E ni Ala cɛ, dɔrɔmɛ 2 silen walolen, i y'a dɔn butigitigi tɛ nin fɛ k'o bila Ala ka kɛsu la, walahi e tigɛra Ala la. Anw ka diinɛ filɛ, n'i ye sɛniw lajɛ don o don i b'a ye u bɛ misiri dɔ ci dugu dɔ la ka na min dɔ fa, mais i t'a ye dugu la jamana na, i m'a mɛn k'u ye egilizi dɔ ci abada. Han, Allahu akbar. Kana ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, kira sanuma ka so sanuma na k'o so nɔgɔ, k'an k'an da de o kan hali bi, k'an dayɔrɔ ka ɲi. Bilahi an bɛ min na nkalon don. Silamɛya ye badenya ni kelenya ye. Bolitigi bɛ janimɛ na hali n'a bɛ segin. Kamalen dɔ ko baro la ko pour ka kɛ alimami ye bi Mali kɔnɔ walima ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, ko i k'i gɛlɛya ko ka fɛn 2 ɲini ko k'o bila i kɛrɛ la. An ko naamu, n k'a ka fɛn 2 fɔ. Ne bolo a bɛna fɔ ko kuranɛ tafsiri dɔn. Bilahi a ye kuma min fɔ a hakili t'ale. Walahi a ko ko pour ka kɛ alimami ye k'i k'i gɛlɛya ko ka mɔgɔ fagala duman duman ɲini k'o bila i kɛrɛ la. Bilahi mɔgɔ fagala ɲuman. A filanan ko i k'i gɛlɛya ko ka kɔrɔtɛ duman ɲini, n'i ko baw k'a b'a tigi la. Ne tɛ ko n'o tɛ kana t'i jɔ mɔgɔ ɲɛfɛ. Aa nin ye diinɛtigi dɔw ka mankan ye. Aw ka kira min ko mɔgɔ faga ye haramu ye a ka diinɛ na, pour aw kana jɔ a ka kira jɔyɔrɔ la, f'aw ka mɔgɔ fagalan ɲuman ɲini ka na jɔ. La ilaha illallah. Anw bɛ tila k'an miiri o kɔfɛ. Aa Ala, an y'an yɛrɛ janfa, k'a janfa walahi, wa Ala janfa. Mais alimami birilen don fana tiɲɛ kan, kɔmɔgɔw birilen don, n'i ye sɛgɛ dɔ ye o bɛ muru turu a kɔ la. Hasidiya, juguya, bɛnsɔngɔniya, misiri la yan wa k'i ye silamɛ ye wa i ye kafiri ye, hali ni i bɔra Makan, hali n'i tolila Makan. Kafiri ko in ne ka gɛlɛn o ma, hɛn ko silamɛ jurumutɔ, nkalon, kafiri ye kafiri ye. Kafiri arabukan de, a bamanankan fitiri wale, a walawalalen tafsiri de wale ɲuman dɔnbali. Seyidina Umaru birilen misiri la yan, Umaru bɛ seli la ni mɔgɔw ye, dɔ ye seli dabila safa fɔlɔ mɔgɔ dɔ ka biɲɛ turu alimami birilen kɔ la k'a kɔ sɔgɔ k'a dugu sɔgɔ yan. Mais misiri ye mun de ye? Ala ka so. O tuma Ala ka mɔgɔw bɛ biɲɛ turu ɲɔgɔn na wa? Ayi, jɔnni y'a turu a la? Munafiki jijukɔrɔ sa ɲɛnafilatigi a bɛ aw cɛla komi silamɛ k'a sɔrɔ kafiri don. Hali sisan sisan a bɔnna dɔ bɛ dugukolo kan fa bɛɛ, hali o dɔ n'o de mankan mɛn o bɛ biɲɛ turu ne la. Mais i tɛ se, i tɛ se, i tɛ se, n k'i tɛ se, i tɛ se. Tiɲɛ don ne bɛ se ka faga, mais tiɲɛ tɛ sa dɛ. Walayi ni ne fagara sisan sisan, dɔ bɛ sigi nin yɔrɔnin na yan sisan, n y'a bila yɔrɔ min na, alhamdulilayi a b'a ta yɔrɔ la. Seyidina Ali Asadulayi Galibi, kira balimakɛ n'a burankɛ, o nana misiri la fajiri da. Kamalen nana misiri la kabi su 2 heures 3 heures, Abdurahman bunu Maliyama ka na te turu miniti 10 ni kɔ, e ka faamu na te ti wuli, a bɛ kasi. Sabaw ye ɲɔgɔn kɔrɔkɔrɔ ko nin ye silamɛ ɲuman ye dɛ. Ja nafigi tolilen bɛ misiri la. Ali natɔ a ye seli dabila ka na jɔ misiri donda la ni bamuru ye ka muru bɔ. Seyidina Ali ye inginize ta ka don misiri la, o y'a kun ci Irak misiri la fajiri da fɛ k'a faga. Fo k'a kun ye bɔ a jɔyɔrɔ la alimami. Mais o kun tɛ seliya. A ma seli sisan, o ye seli min kɛ n'i y'o kɛ i tɛ i nunji kana bɔ ka ban. Mais nin bɛɛ la Ala a silamɛw, Ala ka faamu d'an ma, Ala k'an sago d'an ma, misiri la k'a jidi la k'a kɔrɔta. Baro kɛba a ye o y'a balimakɛ n'a denkɛ a n'a ka kalanden n'o ye Aliyu Sangare ye ka bɔ Yirimajɔ kadɔ Buguni na. Ayiwa an tun bɛ wajuli la aw kɛrɛfɛ yan bi, an y'a ɲini alimami fɛ lazara seli la, n ko ni Ala sɔnna fitiri mana an sɔrɔ yan n'a diyara Ala ye an bɛ dɔɔnin fɔ a ye. Sɛgɛw ne kɛlen don o la, an mago bɛ yɔrɔ min na an ma se k'o sɔrɔ, kanw sɛgɛnnen don. Mais ni Ala sɔnna, ni Ala y'an to an cogo la, ni Ala sɔnna an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, n y'o ɲini Ala fɛ. Yanni Yirimajɔ ka jan nka ni a y'a sɔrɔ a bi yan, walayi ne labɛnnen don ka yan kɛ yanni Yirimajɔ kɛ komi ninnu ni da cɛ aw kama. Dɔrɔmɛ bɔ t'a la, i ni cɛ t'a la, i ni baraji t'a la. N'a ka di ye ni n bɔra yan n convoqué polisi la n yafara i ma sabu n ma don a la i kama. N'a ka di ye n'i bɔra yan i ye dabali fɛn o fɛn dɔn taa bɛɛ kɛ ne jɛnna n'a ye n y'a kɛ n kaburu kama n dayɔrɔ e ko tɛ quoi. N'a y'a sɔrɔ e tun bɛ mɔgɔw sara walayi ne tun bɛ bɔ silamɛya la mais Ala de b'an sara o ɲɛ b'an bɛɛ la. Ala k'an sara ni hɛrɛ ye. Dugu Ala k'a kɔrɔta, jamana k'a basigi. Faamaw an bɛ u wele bila u ye u k'u tile. Walayi jamana bɛ sen kelennin kan. Mali Mali bɛ ɲani na, malidenw bɛ ɲani na. Yarabi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen faama la fantan na n'i bɛ fɛ jamana ka dɛmɛ yarabi Ala k'i dɛmɛ. N'i bɛ fɛ an mago ka sa dugu ka tiɲɛ jamana ka tiɲɛ yarabi Ala ka kungo s'i ma. Dugu in Ala k'a kɔrɔta, jamana k'a basigi, misiri k'a jidi, alimamiw k'u mɛn kɔrɔ k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye kira n'a somɔgɔw kama. Bijayi nabi sallallahu ta'ala wa sallam. Hakɛto bɛ nin kan sallallahu rasulillah.